بسم الله الرحمن الرحيم. موقع الراسخون في العلم. مرفتي نونغولو سجوي تاما بان نونغولو نيا جوو تاما بان نونغولو سجوو تاما بان نونغولو نونغو كلونغولو ko birmiri ko na ko no dimindo de kam mo cenno mo katne ka sabanga be almanu dunya lay du folo jumenye Allah du folo folo mimbi tani bi do dozu yala no tiknye bolo fiyo ni o tiyo kuma ye dozu ya tiye e o ba muzonga seli donga yawa tawshirke me tawshir koro ci fanye ni tawshir koro fara chaman di selu amma koy koro ko de ala ka skar ke na famila lamu ne ko ni jemi no jigli vlon ko kadne ka sabanga be al mangu ba mama ni nga dallo mbado ibile ko folo men dal no mulo awni jo ka awfu ka wali nyondo mali kono ani mali ko ka asole ko to kamiti mi jala mugom go tulo bana ni mugom go nyaba nga ful ba aw belajili kerengara ma mbi aslama dinati lam go fu ka fu ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ka fo munu mbi ukalla da ku ka no ye fasunu blone ka fu ku awni jo make jowuru ki ka sabati ka bama ka toma o kalaba ka anga jamana nyam go fu kerengara ma ku tanu ko mgo bi tanu yire nyekila no ye kolonel ke durun ye onu ka kangora sigu ku fu ku wala nyimondo ka fu ya halibi ku chesede ko jamana de mbuko ola o temene ko fe amba jira awla ka ko biye anga dina baroy dina baro amina o ko dako o ko tako nyanama ya bi ola pama la filiti ban baro konna ni fili yira kalande ka pama na haka to bilibili babi ke nyeshin population bele jilema sabu mgoya ni filiti ban anga bi kuma da bi minga dina kono anru yin famya min soro ala ami fega bugo wala wala we jume kuma din do be anda dina konna na bi fo kuma din ma kun nabi yuma wala anga bi wala da kun nabi yuma go bon nabi yuma nin fo cogo yin ne yɛrɛ kalandeli fitinin ka kalan kɔnɔ k'a minɛ alikuranɛ la kɛrimu na ka n'a bila arabu kɛ gafe bɛɛ ma sɛbɛn ne ɲɛna ko nabi ɲuman o kumana n bɛ fɛ ka bɔ kɛ ɲininkali kɛ ani n ye faamuya min sɔrɔ ko kɔnɔ k'o ɲɛfɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ ka ɲininkali kɛ an ka ahadulu zikiriw la n y'a faamu cogo min n'o tɛ peut-être u bɛna bɔ k'an bilasira a dabɔkun ye bɛɛ ka se kɛ nafa ko kɔnɔ nabi ɲuman ma sɛbɛnnen ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ma sɛbɛnnen ɲɛna arabu kɛ gafe si la nin fɔcogo in de ko don dɛ ko nabi ɲuman o ye jumɛn n y'o de fɔ n kɛ walada tɛmɛnen na walikan ani yɛrɛ ka kan n'i k'i b'olu fara ɲɔgɔn kan k'o ka kuma n balima o bɛ gɛlɛya dɛ nabiyu ye arabukan ye ɲuman ye bamanankan ye i n'a fɔ tɛmɛnen na n ye shahidu su ko fɔ cogo min na u y'a bila minɛ min kɔnɔ a tɛ kɛ yen fa fiyewu parce que shahidu ye arabukan ye su ye bamanankan ye yɔrɔ o don n y'o ko nin bara ci k'o filenwolo bɛɛ cɛ ka bɔ yen bita o y'o o ɲɔgɔn dɔ ye ko nabi ɲuman bon nin fɔcogo in n bɛ nin sɛbɛnnen ye fiyewu nabiyu de sɛbɛnnen don walima nabiyina walima arimbiya olu de sɛbɛnnen don bon normalement i kan ka nabiyu de fɔ o ye arabukan i b'o kɔrɔ fɔ bamanankan na wala n'o kɛra kuma bɛ tilen quoi bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko nabiyu kɔrɔ kɔni tɛ ɲuman o ɲuman fɔcogo bɛ arabukan na nabiyu dɛ i kan k'o de kɔrɔ fɔ bamanankan na pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn nabi ɲuman ye fɛn min ye parce que c'est à dire arabu diinɛ fɛrɛla africain ma fo ka tɛmɛ a dan kan ou bien an yɛrɛ bɛ ka fɛn yɛrɛ fɔ min yɛrɛ t'u ka sɛbɛnni yɛrɛ de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma n filɛ ka nin min fɔ dɛ nabi ɲuman yɛrɛ de t'u ka sɛbɛnni kɔnɔ o kɔni bɛ kala turu o kan nin fɔcogo in sɛbɛnnen tɛ yen fiyewu o la n'i ko nabiyu walima arimbiya walima nabiyina i b'o de kɔrɔ fɔ bamanankan na o kumana kuma bɛ sɔrɔ ka bila a minɛ kɔnɔ nka nabi ɲuman nin fɔcogo in tɛ yen o la n ka kalandeni fitinin
mina nga walawalali kɛ nabi ɲuman ko kan o la n b'a jira lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen la ani filɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen la nabiyu kɔrɔ ye bamanankan na ko kunnafoni wala anbiya'u kunnafonidilaw nabiyinaw kunnafoniw walima kunnafonidilaw bon n'a kɛra ya ayuha nabiyu ya ayuha harfu tanbihu min bɛ yen n'o farala kan a bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ka kunnafoni di ɔ mɛ n'i ko nabiyu ten walima nabiyina o kɔrɔ ko kunnafoniw walima kunnafonidilaw ɔ n balimaw ne bɛ k'a faamu ta est ce que a faamu kunnafoniw walima kunnafonidilaw ɔ nka n'e ko nabi k'o kɔrɔ kɛ ɲuman ye o kɔrɔ t'o ye sa n balimakɛ nabiyu kɔrɔ kɔni tɛ fiyewu ko ɲuman ɔ nabiyu kɔrɔ de ko kunnafoni ɔ bɔn ni arabu y'a gafew sɛbɛnw fɛ yen ka na k'a fɔ ko kuma ko an yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko ala ko k'a tɛ nabi ɲuman wɛrɛ ci bilen walima dabagama ko k'a tɛ nabi ɲuman wɛrɛ ci bilen o bɛ gɛlɛya dɛ ne ka nin ɲɛfɔ cogo ye n'a sɔrɔ ko nabiyu kɔrɔ de ko kunnafoni mɔgɔ b'a fɔ ko kunnafoni ɲuman tɛna diɲɛ kɔnɔ bilen walima ko kunnafoni dila ɲuman wɛrɛ tɛna bilen o ye kabako ye dɛ wa a fɔra cɛ yɛrɛ min ma n'o ye muhamadu ye kisi ni nɛɛma b'a ma a fɔra o min ma u basime min ma ko hatama nabiyina dɛ n'o bi an ka mazabu gafew kɔnɔ u bi buhariw kɔnɔ u bi hali kuranɛ kɔnɔ n'o de ye hatama nabiyina ye hatama nabiyina kɔrɔ tɛ fiye ko nabi ɲumanw dafaba parce que u b'a fɔ muhamadu de ma k'o de kɛra hatama nabiyina ye bon ne ka faamu na ani ne y'a ye cogo min na hatama nabiyina kɔrɔ tɛ fiye ko nabi ɲumanw dafaba parce que n y'a f'i ye nabi ɲuman o sɛbɛnnen tɛ yen hatama nabiyina de kɔrɔ de ko kunnafoniw dafaba est ce que a faamu bon n b'a yɔrɔ walawala ye sisan hatama yɛrɛ ye kasi de ye quoi i n'a fɔ sisan ni a ye kunnafoniw labɛn ni société ye kunnafoniw labɛn kunnafoniw bɛɛ bɛna da président de ɲɛkɔrɔ Mamadu tun ye président de ye kunnafoniw bɛɛ bɛna da président ɲɛkɔrɔ donc ale de bi kasi sigi a kan o kɔrɔ ye ko hatama c'est à dire a bilala baara la quoi k'a latɛmɛ o de ye hatama nabi ne kunnafoniw laban ale ka kunnafoni kɔfɛ kunnafoni wɛrɛ tɛ yen bilen n'a ye kunnafoni ta ka na cogo o cogo a bɛna jira Mamadu de la ni Mamadu ye chantiri k'a kan wala ka tanbɔ sigi a kan o kɔrɔ ye ko a bilala baara la ɔ fɔra Mamadu ma ko hatama nabiyina ka sanga ne ma mɛ k'a fɔ ko hatama nabiyina kɔrɔ de ko ala ko k'a tɛ nabi ɲuman wɛrɛ ci bilen o sɛbɛnnen tɛ yen wala o sɛbɛnnen tɛ yen bon n'a faamuya k'a fɔ ko nabiyu ye kunnafoni ye wala nabiyina ye kunnafoniw ye Mamadu de kun ye hatama nabiyina ye ale de ye kunnafoniw dafaba ye kunnafoni wɛrɛ ko kunnafoni wɛrɛ tɛ bilen Mamadu ka kunnafoni kɔfɛ wala nka ala ko a tɛ nabi ɲuman wɛrɛ ci bilen ayi o sɛbɛnnen tɛ yen Mamadu ka kunnafoni kɔfɛ kunnafoni wɛrɛ tɛ yen bilen parce que ale de bɛ bɛɛ sanfɛ o don ale de ye hatama nabiyina ye ale de bɛ bɛɛ sanfɛ o don o tuma n'ale ye kasi kɛ min kan o y'o latɛmɛnen ye k'o bila baara la donc Mamadu tun b'o jɔyɔrɔ min na donc a fɔra a ma ka san o de ma ko hatama nabiyina karamɔgɔkɛ o y'o de kɔrɔ yɛlɛma pewu ka sɔrɔ ka taa an hakili bila fɛn kan min yɛrɛ ti dɔnni kɔnɔ ko kuma ko ala ko k'a tɛ nabi ɲuman wɛrɛ ci bilen nabi ɲuman dun sɛbɛnnen tɛ yen nabi de sɛbɛnnen tɛ yen bon n y'o de f'i ɲɛna n'a kɛra ya ayuha nabiyu ni harfu tanbihu donn'a ka dama o y'a kelen ye kunnafoniw ye kunnafonidilaw ye nka n'a kɛra nabiyu gansan ye o kɔrɔ ko kunnafoni o tuma an b'a ɲini hali bi an ka karamɔgɔ baw fɛ ɲɛfɔlikɛlaw u ka segin ka fɛn yɛrɛ de ɲɛ walawala anw ye bi bamanankan ni arabukan tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ kuma o i bɛ arabukan de kalan i b'a kɔrɔ fɔ e maa ye o de la an ka silamɛya taabolo dɔw bɛ yen n'o ye ahamadiya ye ahamadiya mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛn ma ale karamɔgɔba de ye Gulama Ahmadu ye Elkadiyaniyu Gulama Ahmadu kɛ mɔgɔw ani u ka karamɔgɔba min b'an fɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin hatama nabiyina ye karamɔgɔw bɛ ka kɔrɔ min bɔ a la k'o tɛ ko karamɔgɔw ko ko ala ko a tɛ nabi wɛrɛ ci olu y'a jira k'a fɔ k'o tɛ ko hali sini ko ala bi nabi ɲuman ci hali sini ko ala bɛ kira ci bon nin yɔrɔ in na tiɲɛna ne b'u supporter yɔrɔ la mais n'a ma ɲɛ ko dali mɛ ban diɲɛ b'a cogo la fo don o don de kɛrɛnkɛrɛn ma dɔ bɛ ka fara kow fereke kan mais n'a kɛra ko hakili ma si tɛna mɔgɔw ma kana kunnafoni ɲuman fɔ mɔgɔw ye o bɛ gɛlɛya dɛ ko o danna mɔgɔ dɔ la kabini san 1000 ani san 400 fo sisan ko ala t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen ɲɛnamaya dun bɛ ka continuer i b'a o bɛ gɛlɛya quoi bon olu bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko nabi ɲuman ko in mais anw ka vision na nabi ɲuman de tɛ yen mɛnɛ nabiyu de bɛ yen kunnafoni de bɛ yen kunnafoni ɲuman de bɛ yen voilà bon k'a fɔ ko ala y'o dabila anw t'a faamu ten bon n'i y'a jateminɛ Mamadu tun b'o jɔyɔrɔ de la ale de kɛ kunnafoni ye kunnafoni laban ye n'ale ye kunnafoni laban min di dama o y'a bannen
o de fɔra a fɔra ma ko khatama nabiyina bon o tɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ quoi walima kunnafonidilaw tɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ bon kɛrɛnkɛrɛn ma ni anw ka Afiriki yɛrɛ fana ta k'a jateminɛ bi i bɛna ye o kunnafonidila ɲuman caman de tɛmɛna anw fɛ yen wa hali bi kunnafonidilaw bɛ anw fɛ yan minnu bɛ kunnafoni jɛlen ɲini u ni dabama cɛla k'a di mɔgɔw ma a b'u nafa o tɛ ka ban ɲɛnamaya kɔnɔ quoi o nin yɔrɔ in na an b'an to ka an hakili jigin Sɛki Nana Anta Diop a ye min kɛ golofina ye a mɛ dugu mɔgɔ si la a ye dɔfɔ minnu sɛbɛn bon nin fana y'an ka kunnafonidila ɲuman dɔ ye ka fara Nusire Umetunde Kala la n'i y'o ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ histoire jateminɛ nin fana an ka kunnafonidila ɲumanw ye fo ka se bi ma hali bi mɔgɔw bɛ ka kunnafoni ɲuman ɲini u ni dabama cɛ la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bon an bɛ segin ka na n'i nana khatama nabiyina ta hali sisan k'a fɔ k'o de ye kunnafoni laban ye i b'a ye jamana président de république nin yɔrɔ in na a bɛ se ka fɔ a ma ko khatama nabiyina parce que assemblée mana ko labɛn cogo o cogo walima ministre mana ko labɛn cogo o cogo jamana ka ko la a bɛ taa jira président de république de la n'o ye cachet k'a kan k'a latɛmɛ dama o y'a bilalen baara la o ka kunnafoni ye kunnafoni laban de ye donc a bɛ fɔ o ma ko khatama nabiyina ka sanga kunnafoni wɛrɛ tɛna ale ka kunnafoni kɔfɛ n'ale y'a bila daminɛ dama o ye kunnafoni laban ye bon an bɛ bɔ yen u ka to ka Muhamadu fana tanu i b'a ye silamɛw ka to ka Muhamadu tanu ɲɛfɔ cogo dɔ la i b'a ye u bɛ k'a dɔgɔya quoi o de la n'a fɔra ko u b'a fɔ ko kamitiw bɛ kɛ kira dɔgɔya a b'anw kamana quoi tuma dɔw anw ye valeur yɛrɛ min ye kira la tuma dɔw i b'a ye hali mɔgɔ dɔw ma u yala parce que kira ɲɛfɔ cogo dɔw bɛ yen i b'a bila dɔgɔnima minɛ a kɔnɔ n'o de ye u b'a fɔ kɛ sɛbɛnfɛnw kɔnɔ ko nabiyul ummi ko nabi ɲuman kunfin bon nabi ɲuman kunfin aw ni ala cɛ tɛ dɔgɔnima ye n'o de fɛ nabi ɲuman sɛbɛnnen tɛ yen mais o de fɔra Muhamadu k'o ye nabi ɲuman kunfin kunfin n'i bɛ kunfinya yɛrɛ kɔrɔ dɔn i tɛ sɔn a ka f'i ma ko i ye kunfin ye i t'a f'i yɛrɛ ma fana k'i ye kunfin ye o de kama n'an ka mɔgɔ dɔw wula anw ye kunfin ye anw bɛ kalan mais kalan ni dɔnni de ye kelen ye wa n ko dɔnnibaa dɔ de y'a ka dɔnni sɛbɛn e sɔrɔ ka t'i sigi k'o kalan o de bɛ maa kɛ dɔnnibaa ye ka taa wali sɛbɛnni san ka n'i sigi k'o kalan o de bɛ kɛ dɔnnibaa ye wa bon f'i k'a faamu k'a fɔ kalan ani dɔnni tɛ kelen ye quoi bon ni e mɔgɔ min bɛ kalan e de b'a f'i yɛrɛ ma ko e ye kunfin ye cogo di hali fali tɛ kunfin ye parce que ni kɔngɔ y'a minɛ e t'a fɔ a ye ko kɔngɔ b'a la ni minɛko y'a minɛ e t'a fɔ a ye ko minɛko b'a la a kan ka taa yala yɔrɔ min na e t'olu sira don a kɔrɔ anw bɛ kunfinya bila minɛn min kɔnɔ fatɔ de ye kunfin ye daba ma k'an bɛɛ kisi a ma parce que o y'i bolo ye hakili kan quoi a bɛ fɔ fatɔ de ma ko kunfin mais ka t'o ta ka t'o sanga ni kira yɛrɛ belebeleba ye ko ma ko nabiyul ummi bon nabiyul ummi n bɛna kɔrɔ fɔ a ye sisan anw y'a faamu cogo min na n y'o de f'i ɲɛna nabiyu ye arabukan ye ummiyu o fana ye arabukan ye tuma nabiyul ummi de kɔrɔ ko kunnafoniw ba parce que ummu de ye ba ye a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko ummu de ye ba ye tuma nabiyul ummi kɔrɔ de ko kunnafoniw ba ale fana de ye kunnafoniw ba ye kunnafoni bɛɛ lajɛlen ba de ye kun y'ale Muhamadu ye donc o de la a fɔra a ma ko nabiyul ummiyu karamɔgɔ o tɛ kɛ kunfin ye koyi mɔgɔ min ye silamɛya labɛn ka nin société ba in labɛn k'a gɛrɛw bɛɛ sigi sen kan hali ni a kun na gɛrɛ min bolo da ka wuli ka taa yɔrɔ min kama mɔgɔ min bɛna ko o gɛrɛ chef de bataillon ye Muhamadu de tun b'o bɔ a yɛrɛ la tuma dɔw hali n'o y'a sɔrɔ dɔw si ka kɔrɔ n'a ta ye a kun bɛ denmisɛnnin dɔw labɛn k'olu kɛ kɛlɛ dɔw chef de bataillon ye fo maakɔrɔba minnu b'a kɛlɛ la olu b'a fɔ ko ma ko mun y'a to a ye nin kɛ ko k'olu to yen bon décision de bɛ bɔ ale bolo n'ale y'a bila da min na o kumana ko bɛ latɛmɛ ten o tuma nabiyul ummi kɔrɔ de ko kunnafoniw ba wo ti ban diɲɛ kɔnɔ koyi ɔ k'a kɛ de k'a fɔ ko ala ti o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen a karamɔgɔ a n'a sɔrɔ e ye ala dilan ka bila ye dɛ n'a sɔrɔ dabagama de ye ala ye a n'a sɔrɔ e ye dabagama dilan ka bila ye o tuma a ye minnu kɛ ka kɔrɔ e de k'a k'olu kɛ wa a ye kunnafoni dilan ɲuman minnu bila diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ n'olu ye kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma mɔgɔw ka se ka bɔ nɔgɔ la k'u ta n'u bila dɔn a y'o min kɛ ka kɔrɔ e de k'a k'o kɛ wa mais e bɛ t'i jɔ bi cogo di ko ma k'a y'o min kɛ ka kɔrɔ k'a t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen o fɛnw bɛ gɛlɛya dɛ o tuma nabiyu nin y'a kɔrɔfɔ de aw ye ummiyu nin y'a kɔrɔfɔ aw ye khatama nabiyina nin y'a kɔrɔfɔ aw ye fɔli aw ye k'a kɛ ɲɛnamaya kɔni bɛ sɛnɛ nin ko ninnu ti ban diɲɛ kɔnɔ quoi est ce que y'a faamu mais n'i ye maa sɔrɔ k'a hakili minɛ o de ka jugu fɛn bɛɛ lajɛlen ye tuma dɔ la hali i ka mugu ci maa la ka fisa k'a hakili sɔrɔ quoi n'i sera k'a hakili sɔrɔ kɛ gogoro k'a hakili la kaban ayi e kɔni ka taa sa a tɔ nana kɛ ale wo a denw wo a mɔdenw wo olu b'u si bɛɛ kɛ e ka jɔnya la arabuw de y'o kan na
ka taa ka t'u ka sɛbɛnni kɛ ka sɔrɔ ka kale fili mɔgɔw ye ko Muhamadu min cira bilen ko ɲɔgɔnna wɛrɛ ti ci bilen walima olu ka kira minnu tɛmɛna ko ala t'o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen k'a sɔrɔ n'i ye anw ka Afiriki yɛrɛ ta ala kabakoma yɔrɔ yɛrɛ min yɛrɛ k'a ye de ko kuma Afirikɛn si tɔgɔ bɛ se ka sɛbɛn olu ka kafaw kɔnɔ k'a fɔ k'o de tun ye mɔgɔ sɛbɛn ye non a bɛ maa kamana gan quoi walima k'u y'o jate fara u ka kiraw kan walima u y'o jate fara u ka nabiyiw kan abada olu kɔni y'u ka nabiɲumanw labɛn k'u ka kiraw labɛn ka sɔrɔ k'o tɔgɔw ta ka kɔgɔji tigɛ ka na n'olu ye yan ko fɔ an kɛ hali o ɲɔgɔnna mɔgɔ minnu kun bɛ anw fɛ yan n'olu ye maa hakilibatigiw ye olu an ka hakilibatigiw kɔni ta ninnu t'a ye dɛ olu ka hakilibatigiw ye min fɔ ko an k'an ka yelen tugu olu ta la o fana balima o bɛ gɛlɛya dɛ nabi ɲuman ko kuma min bɛ mɔgɔw da nabi ɲuman sɛbɛnnen tɛ gafe kɔnɔ maa sɛbɛnnen ye kuranɛ kɔnɔ nin fɔ cogo min na ko nabi ɲuman maa sɛbɛnnen ye nabiyiw de bɛ yen wa an bɛ min ɲini an ka ɲɛfɔlikɛlaw fɛ hali bi an ka segin an hakili ma n'i ye nabiyiw kɔrɔ fɔ i b'o kɔrɔ fɔ bamanankan na kanko problème ba de b'an kɔnɔ o de la an ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko bamanan matigi ale ko an ka nin yɔrɔ in ɲɛfɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mun kosɔn mɔgɔw ka se k'a faamu parce que don min an ye sɛrifu ko fɔ ale fana de y'a fɔ ko an ka nin yɔrɔ in fana fɔ nabi ye bamanan arabukan ye ɲuman ye bamanankan ye o fila kolilen ɲɔgɔn na e bɛ kɔrɔ jumɛn de f'o la k'o b'o minɛ fa o tuma o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o tuma fɛn farafinw fana k'a faamu nabi caman tɛmɛna an fɛ yan wa hali bi nabi ɲuman b'an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma filɛ k'an ka président de république tɔgɔ fɔ nin ye ale de y'an ka khatama nabiyina ye bi parce que a bɛ ka kunnafoni min di kunnafoni ale de ye kunnafoniw ba fana ye ale fana de ye nabi ummi ye kunnafoniw ba ani khatama nabiyina kunnafoniw dafaba kunnafoni wɛrɛ ti ale ka kunnafoni kɔfɛ bon a bɛ kunnafoni min di jamanadenw ma n'a taara o fɛ a b'a yɛrɛ hɛrɛ kɔnɔ khatama nabiyina kɔrɔ filɛ nabi ummi kɔrɔ filɛ nin n b'a f'i ɲɛna walikan man ɲi dɛ walikan n'i y'a kalan n'i mi hakili t'i yɔrɔ la i tɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ quoi o tuma o problème de b'an na o tuma an kɔni ka wulikajɔ ye mun ye sisan hali bi arabu ka janfa min n'o de tara k'an sɛgɛrɛ o de la kuma dɔw ni ne ye anw ka karamɔgɔw ye k'u bɛ wuli ka ngwara da nin ko ninnu na ka taa ɲɔgɔn sɔsɔ walima ka taa baga ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɔgɔya walifɛn nɔfɛ a bɛ ne kamana gan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n y'o de fɔ n ka laseliw la ka tɛmɛ k'a fɔ ninnu sɛbɛnna arabu jamana kan waati min na anw m'a sɛbɛn an t'a sɛbɛn yɔrɔ la an zoma tɛ yen an bɔnna si tɛ yen n'o ye an mamari ye olu si tɛ yen nɔ fo mɔgɔ wɛrɛw de y'a sɛbɛn ka na anw kalan na yan bon n'a kɛra ko anw ma se ka ɲɔgɔn faamu ye ko kɔnɔ f'anw bɛ ka bege ɲɔgɔn dɔgɔya wali sɛbɛn nɔfɛ i b'a ye c'est pas la peine quoi bon a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko arabu kɔni ti farafin fɛ fiyewu a bɛɛ kɔni b'o kalama bon fɛn min t'i fɛ o bɛ ɲuman sɛbɛn ka na d'i ma wa ka tila kɛ i kun bɛ hakilila min kan k'i gɛn ka b'o kan pewu ko f'i k'a minɛ olu ta dama na o tuma ne bɛ min fɔ farafinw an kana jɔn an yɛrɛ la nabi caman bɔra an fɛ yan n'a sɔrɔ kiraya fana kɔrɔ de ye ko lasilikɛla caman tɛmɛna an fɛ yan wa lasilikɛla ɲumanw b'an fɛ yan hali bi minnu bɛ lasili ɲuman kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw ka se k'u kɛ yetaw ye a ɲɛ bi naani ma o kumana n tun b'a fɛ ka nin de fɔ ka nin kɛ bi an ka diinɛ baro ye ka ɲɛsin an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma vraiment ne kɔni y'a faamu ta ni mɔgɔ min ko ko ne ye min fɔ k'o tɛ problème t'a la o i bɛ nabi ɲuman n'o sɛbɛnna yɔrɔ min na i b'o yɔrɔ bɔ ka na jira n na nin fɔcogo in kɔni nabi ɲuman n'o sɛbɛnnen don yɔrɔ min na arabukan ni bamanankan faralen ɲɔgɔn k'o sɛbɛn i bɛ se k'o bɔ ka na jira n na i ka bɔ ka nabi kɔrɔ fɔ wala nabi na tɛ foyi ye kunnafoniw walima kunnafonidilaw kɔ a kɔrɔ de filɛ nin ye kɔrɔ o tuma kɛ arabukan ta kɛ bamanankan kolo la o tɛ se ka bɛn o kɔrɔ ma ni n daba ma ye don nata jira n na fɛn caman bɛ arabu ka gafe in kɔnɔ anw ɲɛma k'a kɛ i b'a fɔ k'o ye bamanankan yɛrɛ de ye k'a sɔrɔ ni bamanankan cɛ ka jan misali la alijinɛ min filɛ nin ye alijannatu arabukan de don bamanankan tɛ jahanamu arabukan de don bamanankan tɛ siratu ko mɔgɔ bɛ taa siratu min tigɛ arabukan de don bamanankan tɛ mɛlɛkɛ arabukan de don bamanankan tɛ jinɛ arabukan de don bamanankan tɛ bon fo an ka ninnu de kɔrɔ dɔn an ka kan na n'an ye ninnu kɔrɔ dɔn an ka kan na diɲɛ don o don an b'a bɛɛ ye kɛnɛ kan dugunafɛn tɛ dɛ mɛlɛkɛ tɛ fɛn dogolen ye jinɛ kɔni ye fɛn dogolen ye mɛ mɛlɛkɛ ye kɛnɛkanfɛn ye siratu kɛnɛkanfɛn don fɛn dogolen tɛ alijannatu kɛnɛkanfɛn don fɛn dogolen tɛ jahanamu kɛnɛkanfɛn don fɛn dogolen tɛ mɛ anw de kan bɛ kɛ o kan ninnu ta f'a bi dɔw kɔnɔ bi ko ɲama janɛmɛ yɛrɛ k'o ye bamanankan de ye walima alijinɛ k'o ye bamanankan ye k'a sɔrɔ nin problème de b'an na o tuma ne kɔni bɛ min ɲini manden mɔriw fɛ hali bi majigin kɔnɔ
hali bi an ka se ka fɛn ninnu sɛgɛsɛgɛ an ka se k'a sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ an ka mirindi b'a si bɛɛ kɛ nin jugu sagoya la a tɛ ban tant que an bɛ nin fɛn ninnu sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da kisɛ ka kɛ walimaw kɛ janfa dɔn an b'an si bɛɛ lajɛlen kɛ nin jugu sagoya ni nin ɲɔgɔn dɔgɔya ni nin ɲɔgɔn burujɛ ye don o don ɲɔgɔn kafiri ye a tɛ ban est ce que a faamu a nafa si t'an kan an bɛ ka walikow de promosi kɛ diɲɛ don o don k'i ban i yɛrɛ ko la k'a sɔrɔ maa ni mɛ k'i yɛrɛ ye karamɔgɔkɛ kojugu dan don maa o maa n'i mɛ k'i yɛrɛ ye i bɛ fɛ k'i kɛ min ye f'i ka segin i t'olu fana ye o kuma kɛ kuma kuntala surunya yan ni fili min yera kuma kɔnɔ ko kalandenni bolo b'a kɔ ka hakɛto ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ daba ma ye k'a kɛ don wɛrɛ jira an na ni mɔgɔ min kɔni ma sɔn problème t'a la kɛnɛ dayɛlɛlen don f'an bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ko wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. موقع الراسخون في العلم